fara yɛrɛ sɔrɔ man di walahi. N t'a dɔn an bɛna se ka sojɔ fara yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ. Ɔ so filɛ. Aa, dɔ wɛrɛ fana filɛ. Ɛɛ, kumaba dɔw filɛ yan. I bɛ tila ka wotoro siri ka na, an bɛ t'o ta. N y'a mɛn. Na ɲama dɛ, nin ta. An ka se nin kɔrɔ dɛ. Aa. An ce. Nba. Nba. Eh. Bawa. Eh. Yawuni. An ce. Nali. Somɔgɔw? Baasi tɛ yen. Nse. Alhamdulilayi. Nin ka ɲi yɛrɛ de. Awɔ. Aa denkɛ nin, n'i ye dusu ta ka baara kɛ, o ka fisa. I kana kɛ fugariden, i kana kɛ falan ye. Awɔ. O de ka fisa. N bɛ ka so kura dɔ de bin. Ɔ. N mago bɛ fara de la ka taga soubassement da. Aa o bɛ ɲa. Aw ma Yiriba ye wa? Yiriba? Awɔ. E Bawa, ko nin kana na mɔgɔ ka tile tiɲɛ a la sa. I ɲɛ m'anw na baara la, i bɛ tɛmɛ ka Yiriba tɔgɔ fɔ an ɲɛna mun na? Ee mais aw denmisɛnnin ɲɔgɔnw ta, ne b'a ɲininkali k'aw la. Hakilina dɔ bɛ ne bolo. O ye jumɛn? N'aw ye Yiriba ye, aw y'a bugɔ fo k'a fa. A mana bɛn nafolo fɛn o fɛn ma, a y'a fɔ n ɲɛna, n b'a d'aw ma. Ɛɛ Bawa, nin ye si bele a tɔmɔ ne kɔnɔ koyi. Ni bo kɔni ko paraw, masiba banna ye. Ɛɛ boliko bɛ mɔgɔ min kɔ, n'i y'o ɲɔnti dun, o tɛ tɛmɛ an ka taga ye. O y'o ye. Ɛɛ nin ko in bɛ ne kɔnɔ a mɛnna. Yiriba kunkolo yɛrɛ man di ne ye. N'i ye se kɛ ne ye, ne bɛ Yiriba faga hali su in na. Ɛɛ ni mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ ko ne ka Yiriba fɛngɛ k'a bɛ wari di ne ma, o ye tɛmɛ an ka taa di o. I b'i da, i b'i hakili latigɛ. N'a ka di i ye k'a janfa cogo o cogo la, ne pɛrɛlen don k'o kɛ. Aa ni An m'a faga mun kelen kama? E ala Sinali, e yɛrɛ b'a ye, i b'a fɔ komi i tɛ ko kala dugu ma. Kana jigin Sinali la. Min bɛ dugu kɔnɔ, e t'o dɔn wa? Sinali tɛ foyi kalama dugu in de kɔnɔ sisan. Dugu kunkanko foyi tɛ ko Sinali bɛ dɔ kalama la. Ko Yiriba de binna Sanaba kan. Ne yɛrɛ mun t'o kalama. E bɛ se ka kɛ k'e bɛ dugu kɔnɔ, k'e tɛ nin kibaruya kalama? Dugu bɛɛ falen don nin ko in na. Ee Sinali to yen, nin tɛ mɔgɔ fila ko ye. E k'a to ne kelen ma, ne yɛrɛ kelen bɛ Yiriba da k'a kantigɛ walima k'a kunkolo ci. N'o man di n bɛ jujuli da kan fo k'a nagasi fo ka taa sa, a tɛ min ɲɔgɔnna fila kɛ, o bɛ kɛ nin. N'i y'o kɛ, o bɛ diya ne ye fo ka faga. E k'a to ne ma. O tɛ ko bɛn ta ye. N'aw ma wuli k'aw jɔ, aw minnu ye dugu denmisɛnninw ye, n'aw ma wuli k'aw jɔ, nin ye dugu, nin ye Njibugu ko bantɔ de ye. Ayi, Njibugu ko tɛ se ka ban k'anw to balo la o. Ni Njibugu saraka bɛnna Yiriba ma, a bɛ taa Njibugu saraka de da la koyi. An b'a kɛ dugu saraka ye. Ah, n'a y'a ko, o bɛ fisaya dɛ. Ah, dugu kɔni tɛ tiɲɛ dɛ. Kɔntɛ, a bɛ ka dugu denmisɛnnin, a bɛ k'aw bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ. Dugu tɛ tiɲɛ mɔgɔ kelen kama fiyewu. Ni Yiriba kan ka kɛ dugu saraka, a bɛ k'a ye. Wa a kan ka faga cogo min na, a bɛ faga ten. Ah, E i k'i jija da, o i k'i fɛ. hakili latigɛ, i ka to ne kɔ. Ɔ, n bɛ na fɔlɔ. Awɔ, ka tile hɛrɛ d'a ma. Amina. An fara ɲin. A y'aw jija dɛ. Awɔ. A ye dusu ta yɛrɛ de. Ee, n'Ala sɔnna a ma, e y'i ta kɛ o. A tɔ tora anw ta de ye sisan. Aw denmisɛnninw, aw de ye dugu ka siniɲɛsigi ye. Dugu jigi dalen don aw de kan. N'a fɔra Yiriba bɛ ni kuntanko kɛ, aw bɛ tila k'aw sigi ka Yiriba o kuntanko la, aw tɛ ko b'o la. Ɛɛ ne y'a f'i ye cogo min, e ka to ne kɔ dɔrɔn. Nin ko in nɔgɔyara ka ban o. E ka wagati min ɲɛna filɛ dɔrɔn, jaabi min mana b'o la, e b'o ye. Mɔgɔ kelen kama dugu tɛna nagasi koyi, wa mɔgɔ kelen kama dugu tɔgɔ tɛna tiɲɛ. Ne y'a f'i ye cogo min, an b'a kɛ ten. I y'a faamuya? N y'a mɛn. An ka fara ka tile hɛrɛ d'a ma. Amina. Fara dɔ yɛrɛ tɛ na. Ne taga wuli. Ko bɛ cogo di? Baasi t'i la kɔni? E ni fama sa. A bɛ kɛ tan? K'an bila tan. Yɔrɔ jumɛn taga don? E bɛna taa maa ka dumuni d'a ma foro la. Ee maa ka dumuni? An dun ye mun tobi bi? Ee maa bɛ dɔ wɛrɛ dɔn ni ganbura tɛ wa? O ye tiɲɛ ye. N ye gana de kɛ. Gana ka d'a ye dɛ. N b'a dɔn i ye tulubilenba k'a la kɔni. Ee ni m'o k'a la, maa bɛ bɔ tele la. A b'i bɔ tele la. Ne Baasi ko t'i la kɔni? I terimuso ka ko dun? N terimuso ka ko? Sanaba sa. Sanaba ka ko wa? Hee a ma foyi kelen fɔ ne y'a kan. Nka a kɔni ko k'a ye ci lase dugu maabaw ma. Wa ko dugu maabaw yɛrɛ ko k'o bɛna tɔnnasigi k'a ko la. A sera k'o kɛ? A sera k'o kɛ. N'a kɔni sera k'o kɛ, a ye ko ɲuman kɛ. A nin bɛ k'an lafiyalen de. Ne dabali banna nin ko in na Ka cɛ koyi. kelen kɛ i b'a fɔ ko muru kesu. A juguyara n'o ye. Wa k'a kɛ k'a kalekan kɛ ko f'a ka dugu npogotigi bɛɛ npogotigiya ta. O ma o ma fɔlɔ anw na o tɛ kɛ anw na. Cɛ kelen k'a fɔ k'a bɛ dugu muso bɛɛ npogotigiya ta, o bɛ se ka kɛ cogo di? Anw tɛna an mansaw malo ka taga cɛlasigiyɔrɔ la. O tɛ na fɔlɔ anw na abada. Wa n mɛnna an ka ko la ani n tora la, a bɛɛ bɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ. Ni Ala sɔnna ma, ni y'ale y'a ta dan de la nin ye. Wa n'a bɔra nin na, n'a bɔra nin na, a b'a lakali Zana la. Ne m'a dɔn ko nin ko in kɛra maloya ye. Ala y'a ta min lase ne ma, ne yɛrɛ ko ko n'a ma fara ne na, n b'a lase dugu maabaw ma. A y'i bɔ ne kɔ joona. O y'i jo ye. N'a m'a kɛ ten, a bɛ a b'an ka npogotigiya don galama la. Walayi a b'a don galama la koyi. Ala k'an don a kalo Ala k'an kisi nin tɔɔrɔ ma koyi. N bɛna fɔlɔ. Awɔ, komi n m'a fɔ. A b'a mɛn. A ni tile dugutigi. Aba, a ni tile. A ni ce. Somɔgɔw? Ba, kɔnɔmɔgɔw? Baasi foyi tɛ. Aba. Ne yɛrɛ fɔli kɔ du kɔnɔ k'i nana yan. Awɔ, n nalen don baaranin dɔ la foro la yan. Dugutigi. Naamu. Kulunkɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛ ba tigɛ ko ɲuman de fɛ. Bɛɛ bɛ dugu ka ɲɛta a n'a ka sabati a n'a ka hɛrɛ de fɛ. Mais dugutigi, ko dɔ bɛ ka kɛ dugu in kɔnɔ yan. Ko bɛɛ ta tɛ dɛ. Kuntan ko min bɛ ka k'an ka dugu kɔnɔ yan, n'an ma wuli k'an jɔ, a bɛna an ka dugu danbe a n'a tɔgɔ bɔ a la. Ee, e bɛ fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la? Yiriba de taara bi Sanaba kan sokolonin kɔnɔ. Ee, Yiriba ka bi Sanaba kan sokolonin kɔnɔ? O ye ko bɛn ta tɛ, ko bɛn ta ye. A ma bɛn, a man ka bɛn cogoya si la, o tɛ ko bɛn ta ye hali dɔɔnin. N'a fɔra an bɔra Layi Zagɛni ka so bin ko la, Yiriba bɛ tila ka taa ni kuntanko fɛnɛ kɛ. Dugutigi, n'i ma wuli k'i jɔ, nin ye duguko in lanɔgɔtɔ de ye. Jibugu yan, don o don ko kura de bɛ yan nɔ. E yɛrɛ bɛ ka nin fɔ ne ɲɛna, nin binna ne da kan fɔlɔ. I b'a dɔn ko ko min ɲɔgɔnna tɛ se fila, o ɲuman kelen bɛ kɛ. Nin ma kɛ ne faw tile la, a ma kɛ ne mɔkɛw tile la, wa a tɛna kɛ ne tile la. Nin ko ka nɔgɔ kojugu. I b'i ci jeliba ma, i bɛ taa fɔ a ɲɛna ko ne ko ko mago b'a la, k'a ka n sɔrɔ n ka so. I y'a faamu wa? Awɔ. Aa dugutigi, n'an m'o nin kɛ, n'a muso n'aw m'anw cɛsiri nin na, aa ko bɛɛ ka kɛ gɛlɛya y'an bolo dɛ. Ni bangela duntulu la, gɛrɛ bɛ kɛ muntulu la. Ee, e kɔni ka nin ko to ta sa, e ka taa ci ɲɛfɔ jeliba ɲɛna dɔrɔn. N'a bɔra min fɛ, n'Ala sɔnna a ma, a bɛ bɔ a kalama. I y'a faamu? Awɔ. Aba. N bɛ na fɔlɔ dugutigi. Ayiwa. An ce. Makura. Naamu. An ce. Nse. Ba. Baasi. Baasi tɛ. An baara. Aba. Makura. Wagati bɛɛ e yɛrɛ kɔni sera ka teli kuma bɛɛ. N'i tɛ ka taa ci la, i bɛ ka na ka bɔ ci dɔ la. Dugu a bɛ n'a fɔ e bɛ ka dugu in kungo bɛɛ ɲɛnabɔ. T'o di. Maa pressélen de don. Ee ka tɛmɛ n'a kan to nɔgɔ fɔ la hali k'i jɔ ka fila fila fɔ. Ee n jo t'o la. Ayiwa. Ɛɛ ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka de quoi. E terimuso ka ko bɛ cogo di sisan dɛ? Ani Yiriba ka ko kɛ. Sungura wa? Sungura kɛ. Ani Yiriba ka ko. A ma foyi kelen fɔ ne ɲɛna a kan. Nka a kɔni ko k'a ye ci lase dugu maakɔrɔw ma. Wa dugu maakɔrɔw yɛrɛ ko k'u bɛna tɔnnasigi k'a ko la. O y'a kɛ cogo ye. Ne yɛrɛ hakilina tun y'o ye kosɛbɛ koyi. Yiriba ye maa lankolon de ye. Yiriba ko in wa ne dabali bɛɛ de banna. N ka la y'a lase ne yɛrɛ ma. Nka ne de m'a diya la. Cɔ n dalen don i la. Ne y'a fɔ a ye n'a n'a ka musoko bɛɛ n'a y'a lase ne ma, ne bɛ n ta lase i n'a fɔ sunguraya kɛcogo. E sumayar'o fɛ. I n'a fɔ e yɛrɛ ta in o kan ka ko e fɛ koyi. Jogo min bɛ yiriba la dugu in kɔnɔ ne y'o f'i ye, n'an ko k'an b'a fɔ sisan an tɛ tila la. Mɔgɔ min ma muso furulen to yen o. Kuma tɛ anw ma. O bɛ muso musomannin to yen cogo di? T'an to yen. N bɛ fɛn kelen f'i ye, n ko yiriba y'a kungo fɔ a banicinin ɲɛna yan. A tɛ bari n na. A fa muso filanan kɛ. A tɛ bari n na fiyewu. O de o ma dɛsɛ k'a kungo fɔ a banicinin ɲɛna o. O bɛna dɛsɛ ka mun kɛ dugu in kɔnɔ yan tuguni? Dɛsɛ abada. Adamaden danbetan n'i b'a ɲini dugu in kɔnɔ n'i tɛmɛna yiriba kan i t'a sɔrɔ. O de y'a to sanji yɛrɛ tɛ ka n'anw fɛ yan tile fila in na. E ka kuma ye fɔ tan koyi. A bɛ waati jan bɔ san tɛ ka na yan yɛrɛ. A bɛɛ yiriba sababu. Yiriba ɲɔ mana caya dugu o dugu kɔnɔ walahi Ala ka hɛrɛ tɛ se yen nɔ. Nka ne bɛ dɔ wɛrɛ fɔ. Walahi ni yiriba bɔra nin kelen na a b'a da zana na. Ka bɔ nin na. An ka sigi an k'o lajɛ. N ko yiriba bɛ sonyali kɛ. O don na cɛ ka turabilen min tununna. Misi kumaba in. Yiriba de y'a suɲɛ. Ala n y'a fɔ. Ne ye nin fɔ n kɔnɔ kaba e m'a fɔ fɔlɔ. Marikala zon ye fila yan. Binajan kɔ. Binajan tɛ. O don dɛ. Yiriba de ye misi in suɲɛ. N'i ko i jogo ma ko n kɔnɔ da la ko n bɛ don ka n ci kɛ ka na. N kɔni bɛ min f'i ye. N'i peresera a bɛ don i nɔfɛ. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la dɔrɔn. Sabula aw ta jɔrɔ de bɛ ne la kosɛbɛ. Ne kɔni tɛ. A tɛ ne sɔrɔ bilen tuguni. I bɛ kuma i terimuso fɛ. N bɛ kuma. Aw b'a hakili to aw yɛrɛ la dɛ. N'o tɛ yiriba dugu in kɔnɔ yan. Kabako don dɛ. N bɛna fɔlɔ. N bɛ sira ɲini. Ka se ni jumɛn. Yiriba ko in kɔni. I bɛ foli fɔ maa ye. A b'a bɛɛ. Ne yɛrɛ bɛ dɔ kɛ nakɔ la yan. A ka kɛ ten. Siriki. Naamu. Somɔgɔw. Baasi t'u la. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ. E Siriki wala e ka wosobulu ninnu yɛrɛ bɛɛ bɛ ka ja ja o tuma ji tɛ yan de. Jiko de don koyi. Jiko de don ne yɛrɛ ko denmisɛnninw ka fara n kan cogo o cogo denmisɛnninw tɛ ka sɔn. A bi den n'i wolola. Mɔgɔ kelen bɛ se ka nin bɛɛ kɛ. Kara a maa kelen ka den wolo olu ko k'o t'i ka baara kɛ i b'a kɛ cogo di. A ma nɔgɔn. Maa b'i ka ko bila ka se bi den ma wa. Ayiwa ne kɔni bɛna n seko k'a la n'an ye seko k'a la ɔ a tɔ m'a to min ye an bɛna jɛ k'o kɛ. A kɔni ka wusa hali n'i ye 40 sɔrɔ a bɛ kɛ to ye k'a dun. Awɔ a bɛ ka nugu dɔɔnin dɔɔnin o. Awɔ ɔhɔn Tiki ne tun bɛ fɛ k'e ɲininka o. Ne ko Faɲɔ ni Zakɛ ni Laji ka ko kɛ. Ne tulo bɛ ko dɔ ŋunuŋunukan na dugu kɔnɔ. Ko Faɲɔ taara sɛbɛn don Laji ka so kɔnɔ. So kura jɔta in ko f'a binna. Ee wasa ne yɛrɛ ne Faɲɔ bɛnna ne ye Faɲɔ ɲininka sɛbɛnko in na. N ko Faɲɔ n k'a fɔra k'i taara sɛbɛn don Laji ka sojɔyɔrɔ la mun de kama Faɲɔ ye da lacɛ f'a ma ɲɛ ne ye tɛgɛ fila fila don Faɲɔ tulo kɔrɔ n k'a ye sɛbɛn don yɔrɔ min na a ka bila ye sisan ka taa bɔ. An kɔni taara ka taa sɛbɛn ɲini kɔrɔ k'a ɲini tilebe ka fa bɛɛ don ɲɔgɔn na a ma sɛbɛn y'an ɲɛ. Aa ne kɔni ma se ka nin ko in faamuya dɛ. A kɛra baara ye e dalen b'a la ko Faɲɔ nɔ tɛ nin ko la. An kɔni ma sɛbɛn ye dɛ an ye sɛbɛn ɲini fa bɛɛ fɛ an m'a ye. Walahi hali nana ni kuranɛ ne bɛ n bolo d'a kan Faɲɔ sen bɛ ko in na. E n k'a tɛ ɲuman kɛ dugu kɔnɔ sa Faɲɔ tɛ ɲuman kisɛ kelen de kɛ. A m'a kɛ min ye dugumɛnɛ sɔnkɔrɔ tɛ kini ye. O kɔni hali ni Faɲɔ nɔ tɛ ni Faɲɔ tɛ ɲuman kɛ a n'a k'a ye dɛ. Layi Sidiki dɛ Faɲɔ tɛ mɔgɔ ka mɔgɔ ye bi mɔgɔ tɛ sini e tun man ka nin ko bila ten ka tɛmɛ o. Ayiwa n b'a ni ce. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. I ka kɛnɛ ne den? Baasi foyi tɛ. Nse. A somɔgɔw? I b'a dun? Baasi foyi t'a la. Nse. Nba Saraba. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ si tɛ. Baasi tɛ. Baasi foyi t'a la. Baasi foyi t'a la. Baasi tɛ. Baasi tɛ. Ne kun mago b'e la o. O ka di? Ayi a ma juguya. Ayiwa an b'i lamɛn. Yiriba ka ko de don. O don ko yiriba de ye ne sama ko f'a ka don nin ye sogolon kɔnɔ fo k'an tiɲɛ. Ka bin kan. Sidiki i ye nin mɛn tuguni. Kari fa tɛ dugu kamalennin ninnu na kɔni. A banna. Yiriba b'a fɔ k'a bɛ bin e kan. E bɛ mun b'o ko la? Ne nakun ye min ye aw ka kuma fɛ wa i k'a fɔ dugu maakɔrɔw ɲɛna a ka n to n danbe la yanni n ka kɔɲɔdon cɛ sabula n bɛ fɛ ka sɔrɔ so. N dɔgɔ o y'i jo ye Sidiki nin ko ma ɲi ka bila daga kelen da la dɛ. Ne ye nin faamuya e ka taa. An yɛrɛw b'a dɔn an bɛna min kɛ nin ko la. Kabako dan de filɛ nin ye. E m'a dɔn dugu cɛmisɛnw tiɲɛna. N'i kun daminɛ to kun. A nin yɛrɛ kabakoyara nin ko la walahi Sidiki. E a bɛɛ dugu bɛɛ bɛnnen dɔ kan k'e de bɛ ka denmisɛnninw ladilan. Ne. A bɛɛ ko k'e de bɛ denmisɛnninw ladilan dugu in kɔnɔ yan dɛ. K'u b'u ka manamana ko sira kan. Sidiki n'i m'i cɛsiri a dɔ wulitɔ filɛ nin tuguni nin. Ɛɛ aa n'o kɔni de don a tɛ tiɲɛ ne kɔni ɲɛ na. N ma maa wɛrɛ kɔni fɔ ne ba Sidiki a tɛ tiɲɛ ne ɲɛ na. Ne b'o dɔn sa n k'e bɛ se sa. I bɛ cɛnin ten fo ka dugukolo bugɔ a nɔfɛ sinon walahi a t'a ka kuntanko dabila. E ka yiriba to yen. I b'a dɔn k'a b'a lase dugu npogotigi wɛrɛ ma n'an ma kɔ bɔ nin na. Ayi nin ta kɔfɛ o tɛ kɛ. A dun kana se dugu npogotigi wɛrɛ ma tuguni. Ee wasa. Bɛɛ b'a dɔn an ka dugu in kɔnɔ yan an ka soden fɛn fɛn mana furu ka taa yɔrɔ wɛrɛ la k'i t'a sɔrɔ ko o tɛ sɔrɔ npogotigiya la o ma deli ka kɛ fɔlɔ. Ayi o ma deli ka kɛ. Aa wa a dun daminɛtɔ filɛ nin dɛ maalankolon kɛtɔ filɛ an ka npogotigiw tiɲɛni daminɛ. I dun ka ko bɔ nin ko la nin ko sanbɛ ka taa se dugutigi ma i ka dugu maakɔrɔw wele ka fara i kan. Sisan n bɛna fɛɛrɛ kɛ ka taa se dugutigi ma a ka maakɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan fɛn min bɛ n fɛ n bɛna fɔ dugutigi ɲɛna n bɛna fɔ maakɔrɔbaw ɲɛna bɛɛ b'a mɛn. Ni mɔgɔw ma da i la n wele n y'i ka témoin ye. N y'a mɛn. N bɛ taa n ka ci la. Awɔ. K'an bɛn dɔɔnin. Nura, somɔgɔw dun? Baasi foyi Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. Denmisɛnninw dun? Nse. I ka sotigi dun? Tɔɔrɔ si t'a la. Baasi t'u la? Dɔɔrɔ tɛ n na. Nba. Ne yɛrɛ tagatɔ filɛ jeliba ka dulokiba de d'a ma tan. Ah, dulokiba, jeliba ka dulokiba. Awɔ kɛ. Ɔhɔn, o kɔni. I kun bɛ yɔrɔ jumɛn kan? N kun bɛ, n bɛ fɛ ka taa bɔ an ka duba de la. Ah, ayiwa, ayiwa. Sunjɛ. Naamu. Ne yɛrɛ kun mago bɛ e la o. Han. Nka Ala ka teli n'a ka ciden ye. O ka teli n'o ye. Yiriba de filɛ nin ye ka Ala minɛ ka bin ne denmuso kan bi. E kɔni t'a fɔ kɔni ko e t'o kalama kɔni sa o. N t'a kalama. Sunjɛ, n bɛna kuma min f'i ɲɛna, a ka di n ye i k'a lamɛn kosɛbɛ. N filɛ nin ye yɔrɔ min na tan sisan, n dusu tɔɔrɔlen don wa n dusukun yɛrɛ dɛsɛ bɛ ka lafiya. N'a fɔra ko yiriba de ka Ala minɛ ka bin ne denmuso ka dugu in kɔnɔ yan nɔ ko aw sigilen bɛ dugu in na yan nɔ ko ko tɛ b'o la, o bɛ se ka lakale cogo di? Han? An y'an ka denmisɛnninya kɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ fo ka n'an ka npogotigiya k'an y'an ka npogotigiya 12 kɛ yan nɔ kuntanya ko min ma deli ka kɛ dugu in kɔnɔ n'a fɔra ko sisan nɔ denmisɛnnin wuli tanganiw olu de bɛ ka omolobaliya kɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ ko ko tɛ bɔ o la o bɛ se ka lakale cogo di? Nuba dɛ, mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye koyi. I tulo b'a la. Ne ko e ko yiriba ta in tɔ ma kɛ fa ye sa wa? N'a kɛra fɛn min ye, a tɛ fɔ a kɔ. K'a fɔ o don ko ne ma kangari da yiriba ye. N ko a ka sabali a k'an denmuso to yen. Ɔ bilakoro in ye ne ka kuma kɛ gabakurunbonkan ye. N y'a fɔ a ye yɔrɔ min na a ye kuma kɔrɔfɔ in bila ka i kɔ don a la. Ayiwa baasi tɛ. Nura, ni Ala sɔnna n bɛ taa jeliba ka dulokiba d'a ma. N'an seginna n bɛ se yiribaw fɛ yen. O ma fara min na an n'o lakali ɲɔgɔn ye dɛ. Ayiwa i dun k'i jija i y'a fɔ cogoya min na a ka kɛ ten. A bɛ kɛ ten. Wa a ka bɔ a sira ma dɛ. Bawo ka d'a kan n tɔɔrɔlen don dɛ, n dusukun tɔɔrɔlen don dɛ. A yiriba ka nin marabaliya ko n'a ka nin kuntanya ko minnu a donnen don a la, a ma nin ma kɛ ka diya a la sisan a bɛ taa nin ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔ wɛrɛ den na jama. N bɛ min f'i ɲɛna. Wa n'o diyara ale fana na dugu in kɔnɔ dugu den dɔ bɛ se ka ale ladege dɛ. O ko ma bɔ a ta la dɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye. Nka n bɛ min f'i ɲɛna, an filɛ wagati laban min na i ko sisan. Maa tɛ maa ladi bilen koyi. Nka yiriba ta in kayatigɛ dɔrɔn de bɛ se ka nin bali. Sabula ale ta ma dan a kelen la, a yɛlɛla fo adamaden wɛrɛ sen kan a kɛrɛfɛ de. N'a sɔrɔla k'a kun kɛ bɛ ka ko kɛ ka dan a yɛrɛ kelen, o tɛ maa si tɔɔrɔ. O y'a kelen, a n'a fa kelen walima a n'a ba kelen. Ɔ o t'anw ɲɛ sira la. Nka n'a ma ɲɛ a yɛlɛla anw sen kan, an b'a kaya tigɛ. A ka kɛ ten. I y'i dusu faga. Na Ala sɔnna ne Sunjɛ yɛrɛ hali ne dugu hali ne dugutigi ma ko bɔ nin na, walayi a ka haramuya ne bɛ ko b'a la. N bɛ taa jeli, n bɛ taa kuma lasigi, an bɛ se dugutigi fɛ yen sisan. O ye minɛ si diya nin bɛ diya ye. Ni min y'a kɛ, an b'o kaya tigɛ, an b'o kaya tigɛ ka fara yiriba kan. A ka haramuya n'i ye minɛ si wulu fɔra ye kɔrɔ tila kɛ yiriba ɲɛna k'ale de y'an ka dugu tu tigɛ dɛ. Ɔ, ne kɔni y'i ka kuma mɛn. Aw ko jija, aw ka ko bɔ nin ko la. N'aw ma ko b'a la, ne kɔni ne bɛ ko b'a la, bawo ka d'a kan a sera ne kɔni ta ma. E k'i sen bɔ a la dɔrɔn, e k'i sen bɔ a la, a to an ma. Na Ala sɔnna nin bɛ bɔ yiriba ye minɛn fɛrɛnin na. Ɔ bilakoro, e t'i ka basaya da i kelen ma dɛ, f'i bɛ yɛlɛ maa tɔw sen kan. Ɛ kura tila kɛ nin ɲɛna k'ale fa de y'an ka dugu tu tigɛ dɛ. Kura tila kɛ nin ɲɛna k'ale ba de furula ka na manamana dennin wolo ka d'an ma dɛ. Ɲamɔgɔden, n'i bɛ fɛ ka dugu in halaki, n'e bɛ fɛ ka yan halaki, walayi i tɛ se, i tɛ se, dangaden, i tɛ se dɛ. Ale k'i teliya ka taa. Komi kɔnɔbara ka gɛlɛn dɛ. N bɛna kɔnɔbara fila dɔ. Aa i t'o kɛ dɛ. Sukɔrɔnin fila kɔnɔbara kelen kelen kɔnɔbara ka bɔ kelen kɔnɔ nin dɔ ye. Sukuru fila kɔnɔbara kelen kelen kɔnɔbara ka bɔ kelen kɔnɔ nin dɔ ye. Mun na o fɔra kɛ? A b'a ka sukuru fila kɔnɔbara kelen kelen kɔnɔbara ka bɔ kelen kɔnɔ nin dɔ ye. Sirake, Sirake, i jɔ ale ka siri a saba kan. N kɔnɔ bɛ dagaba wuli la n kɔnɔ. Sukuru fila kɔnɔbara kelen kelen min b'i kɔrɔ a fɔ la a fɔ koyi. N kɔnɔ bɛ wuruba wuruba de la. Sira, ne ko aw jɔn de bɛ yan o? K'aw tɛ nin ko in kalama, aw bɛɛ b'a kalama coyi. Sunu. Fo ne y'a fɔ an k'a mɛn. Cɛ kelen jumɛn kalikan mɛn ko f'a k'an bɛɛ npogotigiya ta yan? E min ye gɛrɛnkuntigi ye, ni m'i cɛsiri a la, k'a fu siri ni dan na, ka kuma lase dugu maabaw ma, a ma nɔgɔn dɛ. A sunkurukuntigi, o ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Kuma yɛrɛ ka n'i jɔ. Ne tun bɛ fɛ an ka nin fɔ lajɛkɛyɔrɔ la koyi. Nin fana bɛ ka dugu npogotiginin bɛɛ tɔɔrɔ. Ka fɔ dɛ. Mɛ an bɛna fɛɛrɛw ɲini nin ko la. Fɛɛrɛ ɲini la dɛ. Sisan sisan. Sɔrɔ nin tɛ ko laban tɛ ale. Ne ko f'a ka dugu muso bɛɛ, dugu sunguru bɛɛ npogotigiya. Ale ma juguya ni minnu fɛ. K'aw somɔgɔw malo. Ale tɛ sa. Nin bɛ fɛ ka ne ka npogotigi dugu dugu npogotigi kuntigiya gosi. K'a lagosi. Sira. Sira. A ma ɲi dɛ. Ayi a to tan. Sira, kuma laban min bɛ ne bolo. Nin y'an wulilen de. Npogotigininw, an bɛ jɛ k'a fɔ gɛrɛ ɲɛmaa ye. K'a ka wuli ka se dugu maabaw ma. U ka fu siri nin dan na. Taa de. Aw ka kuma in tɛ. N y'a mɛn wa n bɛ mɔnɛ sama ka bɔ o la. Wa n'i y'a mɛn ko warasogo. A kɛra. Ale y'a bobara gulon n'a kɔfɛ de. A bobara gulon kɔfɛ a bɔra ye. Fɔlɔ sa, aw ye ɲɔgɔn lamɛn. Ɲɛnagoloma kɛ kojugu. Kuma dɔ la i bɛ ɲɛnagoloma sa. Ne yɛrɛ de mɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛlɛ baara yɛrɛ la ka se. Aw bɛɛ ka taa. Komi daminɛra jara. Ɲɔsusu ma bɔ. Fo ninnu ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'a sigi ja la ka wuli balawu. Kɔlɔnkɔlɔn jan t'a di, kɔlɔnkɔlɔn jan t'a di, a sera ɲɔgɔn sama sama na wa? A ka ɲi a dɛ, ne yɛrɛ tɛ foyi kɛ bilen. Yɛrɛ ma kɛ ka dala kun bɛ tuma si. Yɔrɔ dɔ ka se tigi la. E k'a kɛ. Minɛnw ta ka bɔ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ sa. Minɛnw fili fililen don fan bɛɛ. Kɔkɛ. Naamu. I ni ce. Nba. E E kun taara min? Ɛɛ Wasa. E yɛrɛ b'i bɔ k'i ka minɛnw fili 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 fililen to yen i n'a fɔ tigi tɛ du la. Kɔkɛ o. N'i ye ne taalen ko ne ka so to ten e kɔni b'a dɔn ne b'a a bɛ ne kunna ko denmisɛnninw bi o de y'a to n taara. Ɔ Wasa dɛ n'a ma ɲɛ a b'o cogo la k'e jigi bɛ denmisɛnninw kan denmisɛnninw bɛ e sagonata kɛ dɛ i bɔtɔ i kɔ la kuru ɲani ka taa. N y'a mɛn ne de b'a fɔ ko ne jo t'a la. Ɔhɔn o de ka di n ye dɛ. Ne jo t'a la. Baasi tɛ n b'i la. Ɔhɔn kɔkɛ ko bɛ dugu kɔnɔ i b'a kalama de. O aa ee Ncibugu kɔni Ncibugu kɛra ko ye koyi su ko tile ko Ncibugu ni ko aa Ncibugu kɛra ko ye koyi ha aw ni ko sa e dugu fan bɛɛ ko ye ha an yɛrɛ t'a dɔn an b'an ko min ka taa an jaabi. Ɛɛ e ma foyi ye fɔlɔ i ma foyi ye i ma foyi mɛn. Ee wa Ala kana n kɛ ka fɛn ye bilen koyi Wasa a ka dan nin ma. Ɛɛ kɔkɛ ne de bɔtɔ dugu kɔnɔ dɛ ne ma taa Sidiki fɛ yen nakɔ la. I b'a dɔn k'a fɔ ko cɛfin denmisɛnnin de taara ka taa anw sɔrɔ nakɔ kɔnɔ yen nɔ k'a fɔ ba Sidiki ɲɛna ko jiriba tun bɛna bin ale kan. Ɔ ee ne yɛrɛ kun fɛ n ko kuma sɛbɛ don ne b'a dɔn ko nin kuma sugu kuma nasuguya don ne yɛrɛ tɛ n jɔ k'i lamɛn yɛrɛ. Ɛɛ tɔgɔ jumɛn na. An b'an si kɛ nin na wa. Ɛ kɔkɛ bamananw ko ko ni duntulu banna ko gɛrɛ bɛ kɛ muntulu. Ee ayi n'Ala sɔnna duntulu in tɛna ban. Ɛ ne bɛ e ɲininka o ne ko Ncibugu kɔnɔ yan a den jɔ kun delila ka ko ka bɔ dugu in kɔnɔ yan kama a ma sɔrɔ npogotigiya la. O ma kɛ fɔlɔ an kɔni tɛ ɲinan ta in cogoya dɔn fɔlɔ o kɔ san tɔ tɛmɛnen ayi an m'a ye fɔlɔ. O kama a ye dan sigi nin ko la sinon an musow tɛ kunkɔrɔta sɔrɔ an denw ka ladon na tuguni dɛ. Ɛɛ. Han n'a fɔra an bɛ kan kɔlɔbɔ kɔlɔbɔnin kɛ k'an denninw mara fo ka s'u ka cɛlataga ye olu furu waati mana se k'olu ma sɔrɔ so ye. Ɛnna o ma ɲi ɔ nka e ɛ hali o don ko ne bɔra dugutigi fɛ yen ni ni dugutigi y'a kuma kɛ a y'aw kɛ pewu e n ko an bɛn'a kan an bɛna cɛnin gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ. Tigi a ka kɛ ten walahi a ka kɛ ten wa n'o ka kan fɛnɛ walayi sinon dɔ kɛra dɛ dɔ kɛra yɛrɛ yɛrɛ de an ti fɛ an den si ka taa cɛlasigi la ka sɔrɔ min tɛ se k'an kunna wolo. E t'i jɔ n ka cɛ kun aw musow de bɛna a ko bɛɛ lajɛlen kolokolo ɔ n'a kɛra gɛrɛntɛ ye sisan aw bɛna aw jɔ aw muso de don muso tɛ se ka ayiwa dɛ aa yanni a ka daminɛ hun dɛ. N bɛna min f'i ye n bɛna min f'i ye e kɔni b'a dɔn wolomuso tɛ se k'a muso ɲɔgɔn den ye degun na o de b'an bila an bɛ kuma. A tɛ nin a tɛ nin. O de b'a to an bɛ kuma ni mɔgɔ ɲɛnama fɛnɛ tɛ wajibi an k'o fɛnɛ fɔ. Wa nin y'a daminɛlen de dɛ nin y'aw bɛɛ dalakan de ye ɛɛ wolomuso kalo 7 kalo 8 i tɛ se ko. Ne kɔni a y'a b'a kɛ f'i ye. ee a tɛ bɛ cɛw de kun koyi n b'a dɔn aw ye denbaw ye anw tɛ denfaw ye o aw tɛ denkɔrɔbaw ye wa ala k'aw sago ye nka ni Ala sɔnna. E ka taa ne ka ci fɔ ba i ka kuma ca. Awɔ ni Ala sɔnna ee e sago ye min ye wasa o bɛ kɛ koyi e dangaden kelen e kelen kelen don ka dugu bɛɛ labɔ k'a kɛ i n'a fɔ den wɛrɛ ma wolo yan ni e tɛ ne ko a y'a jɔ n den kɔrɔ tɛna kɛ nin ɲɛna ko ale kelen kaya tigɛra ɛɛ Ala k'a fɔ ne ma nin ba furu cogo fɔ a ye a to tan n'a Ala sɔnna n'an ma nin sigi a malo kɛnɛ kan n'an ma nin sigi a malo kɛnɛ kan a k'a fɔ a ma tu e janimɛ den e tɛ dɔwɛrɛ ye fantanden kɔ ɲɛfarajɛ n'i y'i kun don ko bɛɛ da fɛ ni Ala cɛ e kun bɛ ci. Faɲɔ i yɛrɛ b'a bɛɛ dɔn dugu in kɔnɔ yan an ɲɛ tɛ dugu in kɔnɔ yan dɛ Faɲɔ ne kɔni bɛ mun f'i ye k'a gɛlɛya i janto i yɛrɛ la i yɛrɛ minɛ i yɛrɛ dɔn mɔgɔw la i don yɔrɔ dɔn i k'i bɔ yɔrɔ dɔn i fa sara i jigi ye ne kelen dɔrɔn de ye dugu in kɔnɔ yan i k'i hakili to i ka saganin na i y'a faamu. Ni Ala sɔnna n hakili to i ka kɔrɔfɔ in bɛɛ la kelen kelen. An terikɛ ni ce. Ko mun kɛ nin? O kuma na ne ka asidiya dɔ selen ma dugu in kɔnɔ yan. Hey, Faɲɔ. Hey, Faɲɔ tɛ dɛ. E fana. Bi ta kɔ bi ta tɛmɛna a kana fɔ ne den ma ko hasidi dɛ. Ee subagamusonin sabali. Sabali dɛ. N kuma n'i ye yan. E m'a faamu. Ne ko Faɲɔ de est ce que ne ko e ya? N ma fɛn wɛrɛ kɔni fɛnɛ f'i ɲɛna. Kan'a fɔ ne den ma ko hasidi dɛ. E ɲɔgɔn hasidi tɛ yen. Ni Laji y'a diya i la, ne t'a diya i la dɛ. I ma taa sɛbɛn dɔ Laji ka so jukɔrɔ yaasa a ka bin yan. A binna i y'i yɛrɛ sɔrɔ o. N'i seginna nin kuma ɲɔgɔn fila kan, n b'i da fara. E kan bɛ jɔn de ma ko k'a da fara? E kan bɛ jɔn de ma? N'i bolo dara ne ne kan bilen. E bɛ ne le bugɔ. Han? Non, a to ma e k'i sigi wa. E bɛ han? Wayi mɔgɔ. Walayi baasi tɛ yen. Awɔ. Ko bɛ cogo di? Nin yɛrɛ ye ne tatɔ ye Sununkun fɛ yen. Awɔ. Ala ka teli n'a ka ciden. N tɛna n to yan k'e ta f'i ye n kɔrɔ. Dugu tɔn ɲɛnajɛ ko in kɛ. Awɔ. Hakili b'a la. Tiɲɛ don, hakili b'a la. Ɲinan ka taa ye tafe saba saba ye dɛ. N tɛ fɛ mɔgɔ si ka to kɔfɛ ni fini ye. N y'a mɛn. Ayi an tɛ to I b'i kɔfɛ. gɛlɛya i ta ka t'i bolo dɛ. Ee a bɛ taa n yɛrɛ tun bɛna taa n'a ye koyi. Ani n ka forola taga de bɛnna o de la n ma sen sɔrɔ nka n'Ala sɔnna n bɛ taa n'a ye si. O bɛ diya n ye. Awɔ, Parce que mɔgɔ caman ta dira dɛ. Awɔ n y'a mɛn. A tɔ y'aw mɔgɔ dama dama de ye. Nin ye n tatɔ ye Sununkun yɛrɛ de kama Baasi foyi t'a la. Ɛ Sira. I jija kana kɛ salon ta ye ɲɔgɔn ye dɛ. Kɔlɔkɔlɔ mankan wulila salon. Kɛra dɛ. Ko sugu bɛɛ kɛ a kana k'o ɲɔgɔnna ye. N'o tɛ a bɛ gɛlɛya dɛ. Fanga foyi foyi tɛ bɔ a la ɲinɛ. Ee Ala ko. N bɛ taa sununkundennin salon a kiyalen don. N bɛna taa ɲina t'a fɔ a ɲɛna. N tɛ fɛ n ka fini ka to retard la ɲinɛ. O y'i jo ye. San o san ko kelen. Dɔ kɛra o la. Ayi a to tan. Jo don. Ee awɔ. K'an bɛn o la. Awɔ. An ce Faɲɔ. Awa n ce, somɔgɔw? Tɔɔrɔ si. Kɔni baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Nba. Faɲɔ. Naamu. I b'a hakɛ to dɛ. N bɛna kuma min fɔ a kana i tɔɔrɔ. Unhun. I janto i yɛrɛ la dɛ. Ni Ala sɔnna. E ko man di mɔgɔ si ye dugu in kɔnɔ yan. Mais f'i k'a dɔn Ala ye sariya min d'a masaya kama a tɛ sa a den na ma. Ɛ e bɛ ka nin bɛɛ fɔ ka da kun jumɛn de kan? Faɲɔ hinɛ de bɛ n na. Ee ayi, ne hinɛ kan'i minɛ. Ne ye cɛ de ye. E ye don dɔ mɔgɔba de ye. O de la bɛɛ kɛlen don k'a ɲɛ tana kɛ e ye dugu in kɔnɔ yan. Ne bɛ na min f'i ye k'i hakili to ne fana la i kana ɲinɛ. E bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ ka da kun jumɛn de kan? Ɛɛ Faɲɔ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko kuru kuncɛmana ye fuga de ye. Cɛ hakilima bɛɛ bɛ nin kuma faamu. Ayiwa baasi tɛ. An ka hakili to ɲɔgɔn na. N y'a mɛn ne bɛ na fɔlɔ. Ayiwa k'an bɛ somɔgɔw fo. Ala ka wula hɛrɛ. Sirantu halisa e b'o tasuma mɛnɛ na yan k'e fana ye cɛlasigimuso ye ne taara mɔgɔ min b'a ka wari don i la o. Sununkun kɛ i t'i bɔ ne da la i t'i fara ka bɔ n na e y'a dɔn k'e bɛ se k'a mɛnɛ munna i mana minɛ k'a mɛnɛ yɔrɔ ni maa tɛ yan nɔ i b'i ni da ne ni kan kɛrɛfɛ i tɛ ka bɔ ne da la i t'i ka yɔrɔ furan Ne mago bɛ e ni na. I t'i ka yɔrɔ furan k'an to n ka Ni baara maa kɛ. tɛ yan ne fana de ye fura ye o ni maa bɛ yan e bɛ mun kɛ ni maa bɛ yan e bɛ sɔn ka mun Bɔ kɛ. ne da la sa i ka t'i ci la. N'i ye n dɔgɔya n b'i dɔn sisan i ko dɔɔni tɛ kɛ dɛ maa tɛ yan o e ka kelen da fila kan dɔrɔn. N dɔn. Ni maa tɛ yan ne de ye fura ye koyi. E jɔn Ni maa bɛ yan e bɛ sɔn ka mun kɛ. Aw ni wula. Aw kɔni tɛ bɛn waati si. Dɔgɔnin tɛna a yɛrɛ dɔn dɔgɔnin ye wa kɔrɔ yɛrɛ tɛna a yɛrɛ dɔn kɔrɔ ye. Ɛɛ nin tɛ n nakun ye. Dugu tɔn ɲɛnajɛ sera. N hakili la ci nana f'aw ye. Ayiwa n tɛ jɛn ni mɔgɔ ka toli ye kɔfɛ dɛ. Aw tulo b'a la. Ɔ Sununkun n nakun ye e yɛrɛ de ko ye. Yɔrɔ tɔnfini ko la, bɛɛ bɛ taa n'a ka fini ye. E n'i ɲɛ pɔnpɔrɔnin, i tɛ sɔn ka taa n'i ka fini ye. Mais ɲinan n'a datur'i la, ɲinan n'a datur'i la, n bɛ julagari sigi ta la. N b'o f'i ɲɛna ka taa. O mun bɛ s'e ma? Ɛɛ! O mun bɛ s'e ma? Ɛɛ, n tɛ fila f'i ye koyi. Ka na se tɔn ɲɛnajɛyɔrɔ la, ni n ka fini t'i bolo dɛ. N'i sera yen ni n ka fini t'i bolo, n'an m'an bɔ ɲɔgɔn na kan, i k'a fɔ n ma ko tu. O ka suma i fan fɛ. Aa, ee, a b'i bolo sa, ne kɔni nana taa. Kɛlɛbɛ, kɛlɛbɛ. Ni e kun ye muso ye, e kun ka kuma, i bɛ se ne de la o. I b'i ni na ne de ni kan so kɔnɔ yan, kɛrɛ tɛ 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 tɛ. Ne kumana koyi. I tulo b'a ba ci ka b'i la kɛnɛma, i tɛ se ka mun kulo, e bɛ n'i ni da ne Ne ni kan, hali a tɛ maloya. O tuma ne ye min kɛ sa, e m'o ye. E jɔn ka dɔ mɛn sa, ma ne Sira tɛ ɲɛ ne t'e la la. koyi. E sera ka mun yɛrɛ kɛ? Ne tɛ A ma n fa ye ten fiyewu. cɛ ɲɛ kan sa ka taa, e sera ka mun kɛ? I t'i bɛ s'i dɔgɔnin dɔrɔn de la so kɔnɔ. Ja gɔn bɛ siran wara ɲɛ koyi. I kun b'i bɔ a kan, a kun b'i kɛ i ko dɔɔni tɛgɛrɛ sisan nɔ. Maa bɛ na, n m'o fɔ maa ye. Gabakuru in na i ka dɛmɛ. Awɔ, sisan fana e ka taa gabakuru ninnu fara ɲɔgɔn kan yan fɛ. N bɛ na sisan. Ko i ma nɔgɔn ta dɛ. A ko faɲɔ yɛrɛ ma tila a ta la. Ali tile. Jɛnɛba, n'i y'an nalen ye, juguman tɛ ka makura dan kan ka na mɔgɔ kelen kuma man di dɛ. An ka dugu tɔn ɲɛnajɛba min bɛ yen, i dɔn a dogolen tɛ dugumaga si la o. Ka n'a f'i ye, an tɛ fɛ k'i y'an ka kulon kɛnɛ kan dɛ. I kelen tɛ dɛ, i n'i denkɛ. An tɛ fɛ fiyewu k'aw sen tɛmɛtɔ ye yen fɛ. I tulo b'a la? Ayiwa. T'i fɔ a ɲɛna, kan'i jɔ k'i mɔrɔmɔrɔ dɛ. An nakun ye an k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ de. Kana fɔ k'an selen kɛnɛ kan k'i b'a to ne kelen ma, o tɛ ɲa dɛ. Ayiwa. Ne m'a fɔ ko n b'a to i kelen ma koyi. Nka kɛ, n'i tun y'a dan ne ma, an kun t'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na fɔlɔ. Ji ɲɛma jɔlen jumɛn wɛrɛ? Han? Ni ji ɲɛma jɔlen buruburuburu, n tɛ fɛ ka Jɛnɛba n'a den sen an ka tulon kɛnɛ kan. Sira, ne kɔni bɛna min f'i ye. He, Maa he, bɛ se he. ko la. He, ne bɛ min f'i ɲɛna. Dugu npogotigiw n'u ye min fɔ dugu kɔnɔ, fɛn wɛrɛ t'a wuli dɛ. Ka na k'i bɛ na Jɛnɛba ɲɛkɔrɔ ko kɛ yan yɛgɛ yɛgɛ yɛgɛ, k'i bi n'i y'a kɛ, n'i sen bɔ dugu npogotigi kulɛn na, bɛɛ ɲɛna yan, mɔgɔ si tɛ se ka ko b'a la. I tulo b'a la? Ayiwa, n'i y'a fɔ ten, se tɛ su ye dali kɔ koyi. Awɔ, An a b'a k'i to da yen. bururu. Jɛnɛ, i ye ci mɛn? Awɔ. A kana s'an na kulon in. O, an ye dununba. Han? Kusiba, kisa, kisiba, kisiba, kisa, kisiba, kisa, kisiba, kisa, kisiba, kisa. Wa i ɲɛ ye nin dɔ min na. Han? E ɲɛ tɛ nin ye dɛ. I tulo de bɛ nin mɛn k'i to i ka so yan. E ɲɛ tɛ nin mɛn fiyewu. Nin bɛ kɛ lakali ye maa tigɛ ji yɛrɛ. An taara ko. Han? I filila koyi. Ah. Sira filila. Ne n'i ka daga ye, an sera. An b'a ɲɛɲini ɲɛfɛ. Ni dugu filɛ nin bɛ ja dɛ. Maa jugu si tɛ nin y'an ka dugu kɔnɔ yan. Ɔhɔn Faɲɔ. Ja e ɲamɔgɔ den ne t'a dɔn. E cogo di ta? Gabakuru in bila ka bɔ e bolo bi. Ne bɛ n sen file kɔnɔ bi. I ma sigi ni ko min ye, i bɛ n'o ye. E n ye mun kɛ? Ja ja e bɔra ni sɛbɛn bɛɛ ye min? E bɔra ni bɛɛ ye min? Han? E bɔra nin bɛɛ ye e bɔra nin bɛɛ ye e bɔra nin e bɔra nin n jaabi i jaabi yan e bɔra e bɔra nin e ha i t'a malo e bolo e bolo e fila nin min dugulamɔgɔ bɛ na kari. Ne fa a kɛra cogo di, a kɛra cogo di? A y'a jɔ, a y'a ɲɛfɔ n ɲɛna. Ne ba i da b'o na. A kɛra cogo di? Ni cɛnin ye maa lankolon de a bɛ fila fila b'a tɔgɔ cɛn. Sa, kan tɛ sa, i sera sabali, a kɛra cogo di? I ne ye dɔrɔn ko ko ne bɔra ni sɛbɛn nin ye. E bɔra ni sɛbɛn nin ye. E y'a y'a bolo wa? N y'a y'a bolo kɛ. Ba. A bɛ kɛ cogo di? Bin cayara nakɔ la sisan o. A dun bɛ ka ɲa dɛ. A bɛ ka ɲa yɛrɛ, baara kɛ, i cɛsiri. Den cɛmannin, i ta ye cɛsiri ye. Kosɛbɛ. Ɔ Yaku, juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. Ɛɛ, tɔn ɲɛnajɛ min bɛ nalen, i b'i to dɔn na. N'i ye faɲɔ ye kɛnɛ kɔnɔ, i b'i bolo firi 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 k'a k'a ɲɛ la, n'a ɲɛ fila ma ci, kelen ka bɔ a la. Ɛɛ bawa, a kɛra n'a fɔ o kɛra ka ban koyi. Dugu in kɔnɔ yan, ne y'a fɛ yen, i mago mana jɔ ne la su, n'i ka bila la, i mago mana jɔ ne la tile, ne b'i ka bila la. N'o kɔni don wa, hali n'a ka di n ye, n bɛ sen fara a kan. E k'i hakili latigɛ. Ee Yaku, n'i y'o kɛ, o bɛ diya n ye. N bɛ fɛn d'i ma, fɛn min tɛ bɔ i kɔnɔ. Ɛɛ ayiwa, baasi tɛ. I da i k'i hakili latigɛ. A kɛra n'a fɔ a kɛra ka ban. Don min ka gɛlɛn sa, o ɲɛnajɛ don in seli de. Ala k'a yira. Amina yarabi. Ɲɛnajɛ kelen tɛ, Ala k'a yira. Ale faɲɔ, ale ɲumanaba tɛ, ale ɲumanama tɛ bɔ ɲɛnajɛ kelen. Ee e k'i hakili latigɛ sa. N bɛ sira ɲini. A kɛra n'a fɔ o kɛra ka ban. Awɔ, n bɛ sira ɲini. Ka se ni ɲuman ye. Amina. Aa bawa. Eh, nin ye mun ye? An mun kɛra? An ka maa ma fɔ k'e kana na ji bɔ an ka kɔlɔn na yan. E Ala, an ka kɔlɔn ji de jara, o de y'a to n nana ji bɔ an ka kɔlɔn na. O ye baasi ye wa? Taa bɔ an ka kɔlɔn na. Eh, ne ye mun de kɛ Ala la? Denmisɛnninw, mɔgɔ. N'aw bɛ fɛ ka laadalako ninnu lajɛ, i b'i sɔgɔlen to Jeli Baron officiel la. Heyi, an ka k'an yɛrɛ ye ten sa, yaasa an k'an yɛrɛ dɔn. Yɛrɛ dɔn, yiri dɔn, yɛrɛ dɔn, o de ɲɔgɔn tɛ. Ni aw bɛ fɛ ka aw yɛrɛ dɔn, a y'aw sɔgɔlen to aw ka nin page in na, Jeli Baron officiel. An ko an danbe. Aw tɛna fɔ aw jigi kɔ abada. Salam alaikum à vous tous. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye yan f'i sigiyɔrɔ la, k'a fɔ aw ɲɛna ko a kɛra fama kunkurunin ye nka a ma kɛ ɲinɛ ye. Jeli Baron officiel, a ka page problème dɔ tun y'a sɔrɔ, mais jama k'i sigi ni ko ɲumanw ye, an bɛna wunjun wanja, a tɛ dogo mɔgɔ si la. N ko kura in de ka di ni kɔrɔlen ye, parce que a bɛ on dirait o kɛlen, o ye force ba de don an na, hakilina ɲuman caman nana, wa an b'o d'aw ma f'aw sigiyɔrɔ la, lafiya ni nisɔndiya kɔnɔna la. O de tun bɛ k'o fɔ aw ye. Aw bɛɛ lajɛlen, bye bye. Marakaw ɲuman a dama ɲini kɛ, bawo bamananw ko Ala mana min kɛ, o de ka ɲi ka kɛ, wa o de ka kan ka kɛ. An dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ bi, bawo ka d'a kan an jɛɲɔgɔnkɛ, an baaraɲɔgɔn, an teri, dɔw fa, dɔw terikɛ, dɔw baaraɲɔgɔn, a ka page YouTube a supprimera ka si latunu pewu. Bamananw ka kuma don, boli man jugu dɛ, nka n tɛ n kɔsi, o de ka jugu. N tɛ wuli ka dɔ kɛ, o ye fugariya ye. Ayiwa, Jeli Baron a ka page YouTube supprimera, nka a wulila ko kura, a bangera ko kura, chaîne YouTube in bangera ko kura. Donc fɛn o fɛn ye Jeli Baron officiel kanu, bɛɛ ka t'i abonné, défi lancelen don. Ani fɛn o fɛn Gengurunin officiel kanu, bɛɛ ka t'i abonné. Nafolo seeri duman tigiw bɛ min? Jarabi seeri duman tigiw bɛ min? Ayiwa, a ye taa, a ye taa dɛ. Jeli Baron, ale ye jɔn ye? Ale ye Sira balimakɛ de, f'a tun kɛra a kamalen ka sɔrɔ a t'a kalama. Bɛɛ ka t'i abonné. Kele fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni Ala ye min kɛ, o kan ka kɛ de. Donc halisa n ka laɲini ye min ye, O ye ka baara kɛ aw ye nimisi wasa aw ka se k'o sɔrɔ, aw kana se ka jiginna sɔrɔ ne la cogo min. A ka di n ye nin page kura in, aw ka aw abonné ka partager. Inshallah, bamanan filimu ani moderne, inshallah, an bɛna a bɛɛ lajɛlen kɛ aw sago la, a ka di aw ye cogoya min na. Tɛ décourager wa n tɛ ɲinɛ, parce que a ka di n ye ka aw sago de k'aw ye sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. N bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye, ka tila ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ. Adamadenya ka gɛlɛn, adamadenya ka gɛlɛn, ko bɛɛ n'a kuma don. Donc kuma ka gɛlɛn, n b'aw bɛɛ lajɛlen fo yan k'aw waleɲuman dɔn, k'aw abonné ani kanubagaw. Salam alaikum les abonnés. N dusu kasilen don, n kɔrɔkɛ Jeli Baron ka chaîne effacé la, mais a ka abonné a ka kura na. A bɛna bamanan filimu caman sɔrɔ n'a ka modèle caman. N b'a bɛɛ lajɛlen fo. Voilà, kanubagaw bɛɛ lajɛlen, k'a fɔ a ye k'a ni sɔgɔma ani tile ani wula. N nisɔn man di bi. An baarakɛɲɔgɔn, an ka patron, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn, Jeli Baron officiel, Ala la latigɛ don. A ka page kɔrɔ mun b'a bolo supprimer na, nin ye page kura de ye. Eyi, kanubagaw, k'a fɔ an ɲɛna, artiste tɛ foyi ye. N'i y'a mɛn star, kanubagaw de b'a la. N'i y'a mɛn artiste, a ɲɛ jɔyɔrɔ tɛ foyi ye kanubagaw kɔ. A ka d'an ye a ka na abonné ni page in na. An bɛna baara kɛ ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan. Bamanan filimu de ka d'a ye wa, walima moderne, an bɛna a bɛɛ lajɛlen bila ka jigin. Aw ni ce, aw yɛrɛ ye yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman k'o fɔ aw ye. N dusu kasilen don, kuma tɛ ne bolo. N kɔni, a ka di n ye aw ka abonné nin la. Ne moderne de ka d'aw ye o, bamanan filimu de ka d'aw ye o, an bɛna min kɛ, o bɛ juguya ni kɔrɔlen ye. A ka d'an ye bɛɛ ka na i abonné Jeli Baron officiel. Ayi, moderne de ka di ye wa, bamanan théâtre de ka di ye wa, k'i kalan k'i to i place la, i ka faamuyali sɔrɔ ka sɔrɔ i ma maa ɲininka, taabolo kɔrɔ k'a nɛgɛ minɛ fo ka kɔntan ka nimisi wasa sɔrɔ a la. Page kelen pe, Jeli Baron officiel. Aa, nin ko in, a kana to nin ka fɔ aw kɔ dɛ. Ha. Bonsoir, bonjour la famille. Aw bɛɛ lajɛlen folen don, dan tɛ foli min na. Donc nin ye compte kura min ye, Jeli Baron officiel, ko bɛɛ lajɛlen k'i sɔgɔlen to nin abonné nin compte in na. U ye dɔ in signalé, u y'o tigɛ, kura wɛrɛ de filɛ nin ye. Bamanan théâtre ka fara théâtre moderniselen caman kan, a ti kɛ mɔgɔ negela ye, k'i kalan k'i to i sigiyɔrɔ la, k'i kalan k'i to i si bon na. Kuma na, a y'aw abonné to, a k'aw sɔgɔlen to, duman ti kɛ mɔgɔ si negela ye. Pap. Salam alaikum, salam alaikum la famille. J'espère que baasi t'aw la. Ne kanubagaw, Baron kanubagaw, bɛɛ lajɛlen kanubagaw, cɛtiri bɔra fɛn fɛn bɛ yen nɔ, k'i y'a tigi kanu de. Ah, an dusu man d'an na bi dɛ. K'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna, Jeli Baron ale ka compte tununa pewu ka bɔ YouTube sanfɛ. U y'a ka compte signalé. Donc a ye compte kura min dayɛlɛ, Jeli Baron officiel, a ka d'an bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka t'i abonné a sanfɛ. Sabula mɔgɔninfin, an tɛ kɛ foyi ye n'an kanubagaw tɛ. A kɔni ka d'an ye aw ka taa abonné Jeli Baron officiel san ka compte YouTube sanfɛla la, o bɛ diya an ye très bien. Donc welewelekan teliman yɛrɛ ye min ye, sabula anw tɛ se ka kɛ foyi ye ni aw aw. Ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna, a y'aw boli boli biribiri, aw ka taa Jeli Baron ka officiel sanfɛ, aw b'a bɛɛ sɔrɔ yen. Bamanan filimu ninnu, aw b'u bɛɛ sɔrɔ. Jeli Baron officiel. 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 N'aw bɛ fɛ ka laadala ko ninnu lajɛ, a y'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. Ninnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ. N'aw bɛ fɛ ka nin ja duman ninnu lajɛ sa, aw k'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel la. Sira ɲɛ ne ɲɛ ma da sunɔgɔ. An cɛ ni bilen. Nin tɛ hɛrɛ dɛ.